N balimaw n b'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn dan tɛ foli min ka tila k'aw bɛɛ lajɛlen fo f'aw sigiyɔrɔ la. Nin foto in nin ye Iba Hayidara ye ani an fa Buye denkɛ Nuwayini Hayidara. Alhamdulilahi rabbil alamin. Iba Hayidara taara visite kɛ ka taa ɲɛ da an karamɔgɔ denkɛ Nuwayini kan. Alhamdulilahi rabbil alamin. A nanen Bamakɔ ka taa ɲɛ da a kan ni k'a fo silamɛya balimaya kɔnɔ. An b'a fɔ taarɛ taarɛ. Nin bɛ silamɛya balimaya jira. Alhamdulilahi rabbil alamin. I n'a fɔ Kuranɛ b'a fɔ anw ye innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu bayna akhawaykum. I k'a dɔn mu'minu bɛɛ lajɛlen ye balima ye, k'an ka ɲini k'an ka balimaya ni ɲɔgɔn cɛ. A maana o kɔrɔ an k'an ka balimaya dilan. Mu'mini bɛɛ bɛ fa ni ba la. A tant que ne e ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ne fana y'o fɔ. An bɛɛ lajɛlen kɛra fa kelen ba kelen. Mais mun b'an bila ka kɔniya? Mun b'an bila ka ɲɔgɔn kɔniya? Mun b'an bila hasidiya la? O kosɔn n'i ye silamɛw, karamɔgɔw, diinɛ ɲɛmaaw n'i y'u ye mankan na u bɛ fɛn wɛrɛ nɔfɛ min tɛ Ala ye. Sinon an bɛɛ bɛ Ala kelen de nɔfɛ. Taabolo si ma fɔ ko Ala ye fila ye silamɛya taabolo kɔnɔ. Taabolo si tɛ seli ka ɲɛsin tilebin ma. An bɛɛ bɛ seli la ka ɲɛsin kɔrɔn de ma. Wa an bɛɛ lajɛlen ka seli kɛcogo ye kelen ye. Seli farida 5 de b'an bɛɛ lajɛlen bolo. Seli fana ye 4 ye anw bolo. 4 don fana taabolo wɛrɛ mɔgɔw bolo. Silamɛ bɛɛ ko seli fana ye 4 ye. Lansara ye 4 ye. Fitiri o ye 3 ye. Safo ye 4 ye. Fajiri ye 2 ye. Silamɛ bɛɛ jɛnna n'o ye. An bɛɛ lajɛlen ko an bɛ Ala kɔ, an bɛɛ lajɛlen ko an bɛ an kuntigi Muhamadu sallallahu alaihi wasallam kɔ, nɛɛma ni kisi bɛ a ye. Mais est ce que mun de bɛ k'an bila ka ɲɔgɔn kɛlɛ, mun de bɛ k'an bila ka ɲɔgɔn kɔniya? Vraiment ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn, mais ne ni photo in a diyara ne ye kosɛbɛ. Ne content na. Wallahi nisɔndiyara. Parce que nin b'a jira anw na k'a fɔ ko hakiliw a bɛ se ka kɛ an ka taabolo tɛ kelen ye. Ne kɔni ne ye tijaniya ye, mais Ala subahana wa taala fo k'a barikada ne tɛ ansaru ye, mais ne tɛ ansaru contre la. Bon en tant que e fana ko e ye ansaru ye, mais e man tɛ ka kɛ tijaniya mɔgɔ contre la. A filɛ nin cɛba fila in y'o de yira anw na quoi. Ne kɔni ne ka idée kɔni o ye Cheikhana Ahmadu Hamidalayi n'a ka denbaya ye. Ne kɔni pour moi ne kɔni taabolo min kɔni bɛ ne nin kan n'o bɛ ka di ne ye o ye Cheikh Ahmadu Hamidalayi Buye n'a ka denbaya. Mais wallahi ne tɛ maa wɛrɛ contre la, o ye ne kɔni. Ne kɔni ne tɛ maa si de contre la tant que ko ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam ne tɛ k'i contre la. Vraiment a bɛ se ka kɛ an ka hakililaw de tɛ kɛ kelen ye. Ala subahana wa taala ye hadamaden da bɛɛ n'i ka hakilila. Mais ne ko ne bɛ e kɛlɛ, e k'a lajɛ nin photo in lajɛ. E yɛrɛ k'a lajɛ e bɛ nin photo in lajɛ. O fila sigilen filɛ ɲɔgɔn kɔrɔ dugawu kɛra. Fatiha t'a la. Bon anw kɛla ko mɔgɔ ye n'an ma hakili sɔrɔ anw de bɛna ɲɔgɔn nɛni yan an karamɔgɔlakaw sigilen filɛ. E karamɔgɔ ani ne karamɔgɔ de ye nin ye. Donc i b'a kalama n'anw ye ɲɔgɔn faamu ɲɛnamaya kɔnɔ n'an ye surtout bɛnɛ ni diinɛ ɲɛmɔgɔw jɛla ka bɛn kɔmɔgɔw bɛ bɛn quoi. N t'a dɔn n'a bɛ faamu. Tiɲɛ ye kɔmɔgɔw de fanba bɛɛ ka teli ka diinɛ ɲɛmɔgɔ bila ɲɔgɔn na o ye tiɲɛ ye. Mais est ce que ni diinɛ ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye kɔmɔgɔw lajɛli to yen ka ɲɔgɔn minɛ a tɛ kɛ sababu ye ka kɔmɔgɔw yɛrɛ fana bɛn yan. Ne kɔni ne tɛ mɔgɔ wɛrɛ dɔn mais image in kɔni yeli a diyara ne ye. Ne yɛrɛ content na. Ne kɔni content na. Ne content na nisɔndiyara. Ne content na nisɔndiyara. Nin b'a jira anw na de k'a fɔ an ka taabolo kɔni tɛ kelen mais dusukun in de bɛ baara kɛ. Ne ni e tɛ taabolo kelen na o t'a yira k'a fɔ ko ne bɛ bɔ silamɛya kɔnɔ. Ninnu ka taabolo ye baya ye ko baya olu bɛ baya de défend. O ka taabolo ye o ye. Anw ka taabolo ye jumɛn ye? Anw ye tijaniya mɔgɔ ye. Mais ninnu an bɛɛ lajɛlen bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ jumɛn de la? Kiraba kelen Muhamadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani Ala kelen. Diinɛ kelen de don b'an bɛɛ bolo, bolofaraw de cayara. N'an ye ɲɔgɔn minɛ foyi tɛ tɛmɛ nin kan ne kɔni ne content na wallahi je suis très content. Merci.